阿头，哦，现在我回访哪情况？是这样，他分到我吧，现在兄弟6月份了，什么？你这还不想兄弟？啊，是吧？叫什么？你先上。哦，怎么想娃为你心情吧？nene busonga ke bire yaro nene badi bubo oh ndaw inyete shinwa ke do sigena yugo nyambe do sigena ya nzo ko fadi benjeni e jene ni gerela na kafo ha ki teke ketala imana waro fa badi jene wala ko ne de fle kafi oh an ta kafi no an ta yibi因为这我发生家了吧家，出国吧，回吧家。 yukuna sere no kama abikinya na sisi 你咋去吧？爸回房去我吧。你看我说，怎么办啊？知道吗？ wale 什么菜？这啥一做出来的？哦，什么菜的？哦啊，还拿出咱妈出去做高吧？啊，啥？什么啥吧？啥？哦，是不是吧？那就不摸呀？啥？这啊，就。 wafla啊，去吧。 wari wafla 啊，老弟。啊哈，来这快快面。ne wafla ni wafla 哦，我不啦。哎，我叫春吧，去去哈。嘿，我不啦买了么少，这样了买了么少啊买了么少嘿，我不啦没得，啥？好说，哎，什么的？啊，什么的？哦，那说不啦就说，做饭了。 ne du 哎，出来，哎，上这跑一个，看，现在，行，那个，去这边的，这不得这还说，去吧，那他去了，是不是把准钱700万我来收哈？ awani boye kan dawma wa ijo sa mina finyana warre buga klar daga wula yafuye sa shimana peresi ban ha shinwa ke agora shinwa duwe la kana ide doro ka ke kala ka take tiga da tulo mo no doro galo ki mo warre la jadi fete to awane bi ala ndo ma wani ma afle yene sisa hey daga wuli ja nyama fanta yanko insana ma cheskile ni yiri sumoro wala ayo tila ka ta suma ta hauda awane bi aw kame aka kari wala bile to te sa ayere pana aka lenyi ne ganye fa 一会儿我爸为什么说的想法？想破爸爸还是先抢嘛？你看嘛，说爸爸也来新家。 shinwa 哦，那么呀，尝尝。 wala shinwa 哎， kan nyani 那你们说 basila 啊，先说他俩， basila 哎，来新了啊，挺长非常香，啊，我就喜欢的嘛。 shinwa 行。啊，怎么着了？ basila shinwa war ko bari ko 啊，新了啊。 awo war ko bari 哎，这是我成绩，这个是啥啊？哦，把你说啥？ wala 啊，来知道。 wala 什么叫什么？做不了啥的。这啥说的？ awan tagana 你啥？这突然间。 awo 啥哈？先擦。哈哈，什么家妈的手。 Kasi baru ibu ni itu kau kalau ke itu orang udah antara jaga dulu baru aku mau kontrol tanah. Ake arah ni tidak kemana serai kafe yang kurba koseve. Siapa kurba pasti baru na je dongri mana dawat. Ame wasro sa. Ame anak teman. Na terima kurba koseve ana. Ya. 这个啥？ Kau sini wakan na mari na. Demu ni ke. Sini wakan na mari na. Demu ni ke. Demu ni ke. Sini wakan na mari na. Demu ni ke. Demu ni ke. Demu ni ke. Sini wakan. Sini
姐夫是我啊，说你家里，你走吧。我不啦，啊，超清楚了吧？哪个是？什么哩？这吧，有啥那个？我是你妈的姐，我是你妈的姐。你先说嘛，你先说嘛。哦，那边这吧，这比啥嘞？那比啥嘞？这多，这多，俺们这边干的少。哦，把骨头不来，把骨头好慢点，把骨头好慢点，把骨头好慢点。俺弄咖啡上去啊？咋子啦？慢慢发喂。那把分开住的了，你真的了。那天不不要地方。这个很地方，我发喂。我哪里说的了？看到没？那把分开，其实我看到不然的样子。你一年来你看到你伢你说家中头，啊我不干地方，啊不干地方我嘛比你。新话干什么？咖啡啊？那个这个咯。湖南打kuna。湖南嘛kuna，新话湖南。Glogi fima ma kana。我来了。Ne a fi na bena. Ne ni kuma me dugu kɔnɔ mena dɛ a bɛ ka wari di musomanninw ma wa fila. Kofi ka ne ka wari di musomanninw ma. Kosɛbɛ. A y'an ka taa Kofi kama. Tiɲɛ don dɛ, tiɲɛ don. Ayi an ka taa Kofi kama. Kofi bɛ se ka ne ka wari tiɲɛ cogo di o cogo la. A dun bɛ ka di mɔgɔw ma dɛ. Ne ka wari de don. A bɛ ka di mɔgɔw ma mena. An taa sen na tɛ a sɔrɔ ni ninnu na ka taa yan fɛ.啊，这下还没了。啊，他们回来干什么？来打车。Eh, Kofi. 啊，哎呀，n ka wari bɛ. 怎么样？ Kofi. 哦，我们都被这边飞行了哇！ Eh, n ka wari bɛ min. 啊，你照顾。Eh, Chinois kan fɛn to Kofi ne de don. N bɛ bila i ka n ka bitigi feere. I bɛ n ka bitigi wari i bɛ na i sigi yan nɔ ka sɔrɔ k'a kɛ grandeur yan nɔ k'o di musomanninw ma ani jelisɔn. Alo, komi a kelen tɛ sinɔ kana koyi. Sini kɔn k'i ko k'i a bɛ ka wari. A bɛ ka wari. Ni minɛ. A bɛ ka f'i ye de ko wari.说话，我在说话哇！ aw k'a to ne ma sa Kofi bɛ ne dɔn ne ye maa min ye a bɛ k'i kalabanca min kɛ Kofi e ne ko ne ka wari ko bɛ kɛ cogo di. 差不多两发财哈。 k'i fa a ba bamanankan fɔ de. 不要动，不要动，不要动。 awɔ bulon don e tɛ ne dɔn wa. 哎，你抓不抓？什么都不要动。 n ka wari. 哎，老子， n ka wari. 我看到有个什么在啥不？哎，啥不？ a tɔ filɛ wa n ka wari bɛ digana wari bɛ digana. i b'u ka bila i ka bitigi feere i bɛ n'i sigi grandeur la. A ka telefɔni minɛ a la, a ka telefɔni minɛ a la. A bɛ minɛ a la. kelen A bɛɛ de minɛ a la. saba naani duuru wa bi duuru o tɔ tolen filɛ e bolo wa tan ye e bɛ ka mun mɔgɔ na sugu ye. an ka nin cɛ an ka nin cɛ b'a nin a ye nin cɛ k'an jɔ cogo cɛ ma sa a mana a bɛ taa ba de bila i b'u bɛɛ dɔn i b'u bɛɛ dɔn i bɛ taa n ka wari nɔfɛ. Kadi bala. i bɛ t'o ɲɛfɔ yɔrɔ la. Jɔnni yɛrɛ b'a la. Jɔnni yɛrɛ b'a la. Jɔnni yɛrɛ b'a la. jɔn yɛrɛ b'a la. Kadi bala, kadi bala. Jɔnni yɛrɛ b'a la. Ala tɛ ani kubara ba dɔn. A tɔgɔ. Awɔ, jɔn, jɔn, bala. A tɔgɔ. Ala tɛ. an ka taa n'a ye yɔrɔ ɲini na.